Merci beaucoup, merci. Merci beaucoup.
Merci.
Merci. Je vous remercie infiniment. Merci, bonne arrivée. C'est quoi, il là? C'est quoi? Il a failli la colonisation pour la Guinée capable. La Guinée Demi, Jabukelena, Kate, Sylviana, Kate Padinana. Abbiamo le foto. A commencer la chaque de tout enfant. Forfitavano cacciato il vano. Ma chi ne mi mali a che portare da un difetto. Ni non ho mali la ya. Ni è pure per me ya, ni tra chi ne ho pure per storia. Ni è pure a me ya, ni tra chi ne ho pure a storia. Ni è passato me ya, ni tra chi ne ho passato storia. Non è parliamo Boleh aja, anak pemakai, ayah mengerti juga ya. Ada tiri asal kota ya. Masuk ni dari ni mana kita mana ada. Tapi setiap orang yang berdoa nak benar apa tu bi malika. Lagi masuk. Lagi nak ko ni dua yang teri na osuka, ko dua yang wansuka. Ko filme yang malila boleh lagi na mimi lagi na boleh malila kan itu pada ko frontier fermée qui n'est pas malite. Ko frontier ma fermée. Agora se fermée là, masa
ala yɛrɛ de dilan ale yɛrɛ ko k'ale tɛ se o fɛn bɛɛ la adamaden wɛrɛ fana tɛ se o fɛn bɛɛ la donc kɔrɔba la tan an bɛ yɔrɔ min na bi ala ka barika don sinji ni balimaya ala ka barika don kanu la kanu ye fɛn fɛn faamu sisan anw de ye balima ye o de y'a to n'i y'anw wele kan na i ka émission na an ka bɛn yanni ka di. foyi tɛ bɛn bɔ ala ka bɛn n'a ti adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ mais nin yɔrɔ nin na n b'a fɛ k'an jɛrɛ ka ɲɛsin Sɔnata ma Sɔnata i kɔni c'est mais Kuyatɛ y'a ka di ye bi kɔni y'a la koyi parce que i bɛ kɔni lakaw ka so yɔrɔ dɔ de koyi Kuyatɛ y'a ka di ɲɛba n na ye Kuyatɛ ne tɔgɔ ma ye Kuyatɛ ne tɔgɔ ma kɛ fana Kuyatɛ donc Kuyatɛ y'a kuma dɛ mais ni ne bɛ ko dɔ de la ko min jɛlen kojugu c'est vrai que ni nin bɛn o sababu y'a to ɲananaw ye mais Sɔnata i ni sinbɔ kɛ ɲa alu la bɛn ɲa alu la furu ɲa ne y'a kan ko secret fana ye bi an fana k'o ɲɔgɔn na ba awa moi je pense que il y a une question posée sur vous oui les discussions il y a plus fana sinbɔ bɛ sɔrɔ ka ɲa bɛ ti se ka to sinbɔ ma Simon en vrai il est le fɔlɔ yɛrɛ bila ne la ba ou bien ne le fɔlɔ yɛrɛ bila awa na y'a ma ɲininka la de jɔn fɔlɔ yɛrɛ bila ne la awa sinbɔ ko k'e ɲininka k'aw fila la ko jɔn yɛrɛ bila jɔn na e de yɛrɛ bila ne den na wa parce que Sɔnata tɔgɔ den don dɛ. ko bɛ tibi la fana a fɔ a da tɛ dɛ yɔrɔ ne n'a bamuso de jɛra ne y'a ba kanu a cogo ma parce que muso mɔgɔ cogo de b'i ma diya e cogo de b'i ma goya nka cogo ɲuman fana ka fisa cogo jugu ye mun de y'a kɛ cogo ɲumanya kɛlɛ ni cogo kɛlɛ i ɲalen don a bɛ f'i ɲɛna n'i kɔfɛ a bɛ f'i kɔ mais ni cogo man ɲi fanga b'i la i bɛ se ko la mɔgɔw bɛ siran i ɲɛ a dɔn ko maa t'a f'i ɲɛna a bɛ f'i ɲɛna mais i k'a dɔn n'i ko ka dɔ sɔrɔ ma dès que tu fais dɔ sɔrɔ ma o b'a fɔ kɔfɛ kɔnɔ kuma bɛ min tiɲɛ adamaden ma n'u y'a f'i yɛrɛ kɛ ni ɲa ɲɛna i b'i yɛrɛ dilan ne y'a bamuso kanu n y'a jogo kanu vacances o vacances ne bɔra Conakry ne ka kurusa o don na bɔn la kankan ni kurusa tɛ fleuve de tun bɛ yen ba de tun bɛ yen ani bajigi de kelen bɛ na yan cɛ ne kuru ta ne n terikɛ Mohamed Lamine Kalo il est colonel aujourd'hui an bɛ taa moto kan don dɔ la n sigilen don du kɔnɔ midi sera tata mana ka bɔ yen école la elle était en 6e année oui en 6e année tout petit en 90 92 moi j'avais déjà fait la première porte j'avais déjà quitté la Bamako ici donc ne tora du kɔnɔ sigilen don a bamuso ye ɲininkali kɛ midi sera n ba tɔgɔ ma na fɔlɔ ka bɔ ekɔli la a bɛ midi denmisɛnninw ko a ma ko i ba tɔgɔ ma bɛ kuru kɔfɛ dɛ a bɛ mun na ye k'ale ma yala seliba ma ko seliba sigi yɔrɔ ni kan bɛ wuli fɔlɔ.
Parce que Manika est une aussi, car toi qui as été des sandages. Manika est une aussi, car tu as été des sandages. Dès que tu es tout le là, à des sandages. Donc, Niamey, on va au là. Como sou de fula, o sou de Kenama, o sou de fula, o sou de Nafuruma, como sou de fula, a Código. Chega na fula Código, o Junte, a Bonini. Você vai ter, mas de que o nem temos o meu fula, temos o que lá a bagageira lá. Ni basa balendo dem farigara chocho kana poroto bela bakaini basa non offri per fratello musulmane al musulmano tutte tiane musulmane chiamate tiane musulmane alla mamma hanno mangiato mangiare ambe lo che la vi au deve essere. Depuis qu'on tourne, à fond de ma cabine, on est à Malé, à Fontaine, et des musulmans, pour ça, c'est ma femme dans l'avenir. La petite, là, j'ai dit oui. Et c'est ma femme dans l'avenir. Et on a quitté là-bas, on partait sur la moto. Je me suis tué pendant 20 à 30 minutes. Je suis en train de méditer, mais il là. Que nous avons un moment, nous même là, nous devons nasser. Les sont là, tout à fait, la journée déjà là. Amène à ta salle, le monde va nous applaudir pour ça. Et nous avons été mentionnés, et nous voilà aujourd'hui encore. Vous êtes en train d'applaudir pour nous. Remerciez Dieu. Non. Oh, yata, abadu, mayata, boyo, mayata, kabiyama. Mais anani kasu, ujuya kuyama na kasebi matuko do de befala okantia, do de befala okafutia. Parce que ces enfants sont des hommes. Oui. Masita fani fait des faux bébés là, son bébé là, n'a qu'à monter à l'Allemagne, Fouloya, Sinoya, et ma son abada, des faux bébés là, il y a même tout le monde. Il faut nous regarder. Sinon, on va dire des faux bébés. Européen, your life Khalifa, your obey. They are a good Khalifa, each of obey, Joe, and a son to call me now. If you look at, and a son to call me, they can walk. Therefore, ça c'est naturel. Oui, on a un matériel et qui sont qui parlent. Mais la qualité de l'être humain, c'est l'homme qui dépose. Ite atakila nyumbani ndio wala kati chema kafu. Ananila mandila kafu, okofu kasila kafu. Mani beni na kile pesa.
Nie,